Sissoko, ne y'a fa. Fatmata ni basita olu de tabe bagatuna muso ima. Kati jurule soro ka jika ko. Nafa b'o la. Han? Nya fami. Ne bɛ ɲininka yali nafa b'o la. Wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ. Nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Jɛɲɔgɔn ɲuman t'i muso in na han. Bari terimuso in ye o ye ale de bɛ kɛlɛ la. Kɛlɛ o kɛlɛ bɛ wuli muso ni ɲɔgɔn cɛ a b'a ko ɲɛma. O yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ dɛ. Seyi t'a seyi muso la dɛ. Sissoko ni famiyara koyi. Ninnu min filɛ nin ne nana sisan ni min da o b'a la. Ne y'a faamuya. A ti kɛ dɔ ta ye koyi. A bɛ kɛ min de ta ye n ka so. A kɛra. Salam alaikum. Fulakɛ. Dugutigi ala seli. Dugutigi tɛ donsoba de don. Dugutigi tɛ i filila i bisimila. Non donsoba ala seli. A dun kɛra nin. Ay ne taara enterrement de boli dɔɔni kɛ. Ne ka boli dɔɔni fɔ k'i ja bɛɛ pan. Ni kɔni y'i boli caman ye. Mana kɛ boli min ala ka hɛrɛ. Amina ya rabbi. N tun bɛ yɔrɔ min na taa kuma ye muso fɛ. Taa kuma ye muso fɛ dɛ. O bɛ kɛ. I y'a mɛn jamanatigi ɲuman dugutigi ɲuman dutigi ɲuman don. N'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la an jɔyɔrɔ bɛ minɛ an na. O tɛ kɛ yan. N'a fɔra i ka kuma fɛ fɛnɛ n b'a fɔ i ka taa bɔ. Taa kuma fɛ i ka n'a hakili jira ɲɔgɔn na ko bɛɛ tɛ kɛ ni kɛlɛ. I ɲɛ b'a la Sissoko a tɛ kɛ dɔ ta ye fiyewu a bɛ kɛ anw de ta ye. N'a fɔra ko bɛn dugu mankan de bɛ kɛ bɛn dugu wa dunan min fana nani don anw fɛ yan mankan ka tila ka kɛ o nɔfɛ. O bɛ kɛ cogo di? An fɔ dɛ an fɔ. Mɛ min f'i ɲɛna dunanko tɛ dugulenko tɛ an bɛɛ de ye mɔgɔ sugu kelen ye. I y'a faamuya? N y'a faamuya. Sissoko an k'an jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Ni o kɛra du bɛ jɔ ka ɲɛ. O ye tiɲɛ. Inshallah. Taa kuma fɛ i y'a faamu. Sisan. Fulakɛ n'a ye sigi kɛ. I bɛ sigi dugu ma cogo di? N'a ye sigi. Komi yɔrɔ a ka kalan dɔɔni kɔ. N'a ye sigi sa. Tata na ji dɔ di cɛ ma kɛ. E jɛnna ka bɔ kungo la i ti ji d'a ma. E fana jo t'olu la dɛ. A teliya dɔɔni. K'a kɛra de. Ne taara boli dɔɔni kɛ. E taara boli dɔɔni kɛ. A bɛ n'a fɔ bi boli ni n tɛ boli gansan ye dɛ. Fila ni boli tɛ ban koyi. Fila ni boli tɛ ban. Kɔni a bɛ boli don o don. Fatmata mina min fɔ e ɲɛna n bɛ taa dugu kɔnɔ n t'a fɛ ka ni ka mina den kelen sɔrɔ n ka so kɔnɔ yan ne mun banamana ko ye waati bɛɛ i bɛ bɔ yan i bɛ taa don yan i bɛ bɔ yan i bɛ taa don yan. O tuma n ye mun kɛ ka baga ma k'i bɛ sen na don o don i ka minɛnw cɛ don o don i ka minɛnw cɛ o tuma n ye mun de kɛ mun kɛra i ka minɛnw cɛ n t'a cɛ n tɛ taa yɔrɔ si ne de nana ni ye wa ne de k'i ka minɛn cɛ ka bɔ n ka so n t'a manamana ko la. ne bi yan fɔ pikini pelu n t'a cɛ a ka di ye cogo cogo an k'a kɛ ten mun de kɛra furu san joli i ka minɛnw cɛ n t'a cɛ e ni ne kɔni an bɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ n t'a cɛ. Ni yɛrɛ kɔlɔkɔlɛ hali foli ɲuman o t'a la. Ne ko Fatmata anw bɛ bamanankan min fɔ e b'o mɛn wa walima e bɛ angilɛkan de mɛn. Awɔ bamanankan in ne b'o yɛrɛ de mɛn. E b'o de mɛn. Awɔ ne ye bamananden de ye. Kunun k'i ka taa ka bɔ n ka so i sira nka ka dugu jɛ i tɛ ka taliko ɲɛɲini f'i bɛ bɔ yɛrɛkɛ de la n ka du kɛnɛ na. Ka dugu jɛ para. I tɛ taa ka bɔ n ka so mun na. A bɛ n cɛla de la o. I cɛ la. Awɔ. O y'a dɔn i cɛ kun ye ne de ye. Wa ne de k'i ka taa. A kun ye tɛ dɛ a ma sa o. Ne de k'i ka taa. A ma sa waati sa ne bi yan fɔ pigi ani pelu
muso e pourtant t'a fɛ ka kojugu ci la n ci ka taa ka bɔ n ka so. an ye dɔgɔ kuma la. kɔni a tɛ ɲɛna ko e ni du in de nana e ka kɔɲɔmina fɛ dɛ. an fila ka du. e ni jɔn ka du. awɔ an fila muso si sen tɛ ko k'i cɛ ka so k'a bɛ don i ka kɔɲɔmina na ko k'a lasiri ko ka nana ye i bɛ n'a sɔrɔ yan de wa an ka du de don an sɛgɛn a na an wasi n b'o de la yan dɛ ala barika la. i sen koli kuma tɛ yan. awɔ ne lamɛn i sen a filɛ sen ko tɛ a filɛ fo k'a fi i kunkolo ko tɛ i kunkolo sira bɛ. si t'a ɲɛ ye. taa i ka bɔ n ka so. n tɛ taa bi n tɛ taa sini a ka di ye togo togo an k'a kɛ ten ne ko a bɛ ɲɛna ko mun de don e ɲɛna ko mun de don a ka di ye togo min an k'a kɛ ten sibiri ka ja turu ɲɔgɔn t'a dɔn awɔ an ye dɔ kɛ ta in na sa. i m'a f'i kuli yan ni damabɔlaw bi wo b'i la n'u t'a b'i la e ka ne kɔnɔ. e ka wo b'i ta in na an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ wo b'i ta in na an ye dɔ k'o la o. ne ko i bɛ taa ka bɔ n ka so yan i tɛ taa. e ka busan in da ne kan sa. taa bɔ n ka so. wala ne tata filɛ n kan yɔrɔ ni dugutigi ye a ko tɛ to ta. taa don so ma fi n m'a fi n ka manamana ko a nafigiya tun ne fi yan ne mun manamana ko ta bɔ n ka so i tɛ bɔ n ka so. Ni mi damle ni ka tuju ka kuma la. Fa kuma ta de. An ti tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Nuru tɛ se ka baga e ma abada k'i bugo. Furu ye jigiya de ye. N'a fɔra furu ye jigiya ye aw musow fana bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ bila. Ne bɛ Nuru dɔn koyi. A tɛ baga e ma fiyewu. A ɲɛfɔ. I ye ko dɔ de kɛ. Awo ko mina dugu in kɔnɔ e y'a tila k'a fɔ ko ne tɛ aw kalama wa dunan ninnu kɔni n'an ma far'u la ne ni aw tɛ bɛn o la abada anw ka jamana in dɔn bɛ ni o de ye ka dunan bisimila k'a tɔbɔtɔ dunan tɛ jigin dugu o dugu la o ye dugu kunna ko de ye an ka taa a bɛ taa kuma Nugu fɛ maa langolo sigilen lajɛ bila ɲɛ a teliya n ka n'i kɛ sira de dɛ an tɛ taa wa. Masih tɛna ne dɛmɛ bɔra yan an ka dugu dɔ bɛ ni min ye kabi kunun an bɛ sa o tɛ kɛ an balolen ɲɛna abada a tɛ dɛ n k'i k'a tuya. dugutigi an tɛ yen an ba somɔgɔw ka kɛnɛ an ba n nana buramuso bila. dugutigi kɛmɛ ka don. dugutigi nin bɛ baara min da ne ka dugutigi e ɲɛ tɛ n'i cɛsirilen ne kama. k'a cɛsiri e kama i tɛ foni tɛmɛ ko i tɛ foni a tɛ dɛ. walayi ni min tɛ dugutigi ne balima furu yɛrɛ tɛ nin tun b'a sɔrɔ ne ni muso in bila ka bɔ n bolo nin bɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ da n kan ni diɲɛ tɛmɛni bɛɛ bɛ ka da ne kan yan. Nuru anw ka kɔrɔlen foyi den kelen t'a to an k'o bila kabala k'i da i tɛ la ka nin kuma mɛn anw fɛ yan anw t'i filɛ an yɛrɛ ma dɛ anw tɛ kɛ miiribali ye wa an tɛ kɛ tasibali ye tɛmɛ ka don so kɔnɔ n t'a fɛ ka min mɛn n tulo la bilen nin don wa n taara. dugutigi i kɔnɔ ka t'i bila. ayi a ka ɲi. dugutigi e ka sabali sa a to n b'i bila sa.